wotiri fula te su kelen kono ko sungalo tallaba min fula ninye misiri dobe wotiri fula de salli misiri dobe almami kele ale de be wotiri ke safo kofe aben nafila minke safo kofe nafila tarawihi donc na yo ke ni jama folo e abe wotiri ke su konona fana ni wulila ube tarawihi minke su konona fana la qiyamu ramadana tahajjudu abe wotiri ke ni jama yo fana la kon nimbe chogodi nintebe ciden karisa sahale ne ninge la watrani fi layli ciden ko wotiri fulate su kelen kono atebbe atigi kan ninke atebbe islamia sariyala mogo kelen ka wotiri fulanke atebbe bo almami do yebune semini nyirin kan ninna suwalu ala li hatifi aya wele telefoni de la ko ale kam misiri ale be safo kofe ani safo karawatibu kofe ale de be nafila keni jamae abe wotiri keni wuye me su konona na no tara nafila ke misiri kono aba ka salli wele la bila o fana be o su konona wotiri salli ni mo ye be semini ko rahimahullahu aya jabi telefoni la kwa kano ke wotebe misiri kelen kono wotiri fula akwa tebe chein kwa ma ko ay netu fula bekede nebe kelen de ken ka salli wele la be do inka kwa spore yeretebe misiri kelen kono wotiri fulate ale ya fonin jogola ikelen be wotiri fula in salli o atebe ale ko misiri kelen yere kono ka wotiri fulake o akwa tebe akonni ayen nafila folo inke abe wotiri toy nafila mimbe safo ko fana ka rawatibu na yoke ay arakanta nyogona salli aye salamu la ko tote aka wotiri toye su laba tabe wotiri salli no semi ko rahimahullah ako sisa mugo kabara fulen nindeka saudiya wulu kabara fulen nindeka haramula sisa ube mugani sabade salli men nu ye tamfolo in salli safo nofe safo ni wotiri be bila uto salli su konona la fana ube tan salli nu ye tan salli ube safo ni wotiri inke tan ewa saba inke safo ni wotiri tani saba uluba ko choko de la sisa muna useminu yenninde fo cheikh salih fawzani nyinin kara wotiri fula ako ale ko almami kelenga wotiri fula inke wotebe ciden ko la wotirani fi layli ako me misiri do be almami do be safo ko fitaka nafila almami do de bo salli abo wotiri salli ni mugoye su kununa fanata almami wore bo salli o fana be wotiri salli ni mugoye cheikh salih fawzani ko nin choko basi tola ni almami kelentu fula beke ale ko basi tala me nyuma nye misiri kelen koni kono wotiri fula ka toye ode kanyi ni almami kelen mu salli basi tala de tarawihi ta mimbe safo ko pe almami dona wotiri salli su kono na to ta almami wore no wotiri salli eto sallete sagitaka basi tola de me mogo kelmami kelen ko fula be ko tebbe donc almami fula ku ke basi tola me anyuma ni misiri min sera ka to ya ka wotiri fula imbila donc aben nafila min ke safo kofe tarawihi abedda tanna o yoroda ube abedda tani fulala aba to bila su konona ta abo sallike abe wotiri ke ode kanyi alhamdulillah har ne re kam misiri nyana nyaka o chogodela safo ne aka arawati bu kofe nafila min beke ambedda tanna ante safo wotiri salli su konona na nangulila kan nafila ke ambe safo ne wotiri tugo ola bo ko salatul istikhara ko yoromi ni kanki ka haju yira ala la ke ka haju fo ni tes ke ka haju fo arabu kanado manan tigi ala karasa muso fulana min fulani ni aka furu ne ka hera bala nka jiala anin kallagara anin ka dinala ika no yanye kala tigenye bo ni ete kan nin fo arabu kanado adagare ka fo ka kanna jam ko kuma mana salatul istikhara du'a be ko salli ko ferial ciden ko ni mugo mi hamina ba fe ka kodo ke akoy ka arakan fula salli o kofe ube du'a yin fo
donc cide nya yira duwawu in be fo salli kofe de ate fo salli kono abe fo salamu kofe de ni duwawu be ke salamu kofe de bon sikatala nyagambe tala wo yoro la nite salli kono nala nite se ka min fo arabu kanna afoy ka kanna don ke ba ko hari duwawu min bo fo salli la nite se arabu kanna iba foy ka kanna o janko duwawu min na te salli kono nala be salli kene mana de la donc ite se ka yoro min fo arabu kanna foy ka kanna basi si tola bon ko doko finye bana debe alela mais finye bana sugu min do abe comme setane wasuro ni salli wakati da ale ma gere salli la ataye mais ni ale koni gere la salli la doro abaye ko finye beto kana ale ma ni ye wasu de nin tigi min bi lafiya ka boala ni ye kabaru fili sani ika kalanda mina ibafu a'udhu billahi ash-shami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamdihi wa nafthihi wa nafsihi iben nin fosinya saba shaytane wasu do ni Allah sonna ni ka do jabe abe takabo ibolo ani pana ni koni gerela sallila na ya nati ila ka fo finye borila kana jate e ka kontine ka sallila kana wula nofe hari na ya ke komi finye de borila e ka kontine ka sallila iki ka salli ke ka bay ka salamu bila ikata ka barala donc ni bambana ninka abibila me ni yero to abolo doro o labande beke hada madema ko fa abe fa doila ikani yere to abolo kana jate donc ni koni sallijeta abeni ma ko finye bora chogo kano jate kana sagi ka salli jika ika salli kontine kana boy ka salli la iki ka salli bay ka tay ka barala kana wuli anofe ako chogo de bon ko alayya me dowla ko sallila ko ni te se ka fengo fenfo arabu kanna ni ya fo ka kanna ka salli ciana o yede fatia kalali jole ka fo aywa qur'ana ko ibe kangure bla qur'ana palasila o de tebe mana e ka fatia kala kangure la atepe ube fatia ka fo sura munum be da fatia ka e jolen ko e ka qur'ana yoro dode fo i ka kanna karabu kambila sallitiye odela me duwawu nunun ka yorote ni kumbele mina taw ni be duwawu de fo be se ka fo i ka kanna i tembe duguma duwawu be se ka fo i ka kanna iba ette kattahiya duwawu be se ka fo i ka kanna me fatiha plashi ube qur'ana plashi kan wore te se ko deta fo o ka fo arabu kandela hari tuma mi ceedo nana ciidema akinne desra ka foy dursi qur'ana la hari fatiha ne desra ko dursi ciide ma fo ka fatiha fo ka kanna akonni e jora sallila fasabbi wa hallil wa kabbir mana fo subhanallahi alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah ciide ko kan ninde bila fatiha nola me akana fatiha fo ka kanna ako akan ninde bila fatiha nola donc nu ko arabuka ni kangure fo sallila ni arabukante a ciana o ye qur'ana kalali yoro palaside foy te qur'ana palasita ni qur'ana yerete ube ciide nyammin bila nola bon ko jakatul fitri mo hakke juman kan ka bo sangosa kuma chaman be fo ala donc an ka kutuba ubaka abe kutuba unyini ni ala sonna kona kutuba ubena kaka jakatul fitri hakke min be bo sawu de be bo sawu yede
doni ke bawo ko mogo minye mogo chamance tay mogo jante kateme hakela mogo surun fanate mogo minni abe chamance la nu ko karase chamance mogo de amandogo amambo kosobe abe chamance de la donc mogo mimbo o chogola o tegenya o tege faranya fulate na ya fa ka do mina ni mina imbe fa o mina nyena ni fana be mina mi ko de to ko saw ni hada mare su aka tege far min fulen ni ni abe min fa uba fo ma muddi so nun ko ngati ni kenda nigi he bo kem muddi ken nigi he nakato aga gemme kebe so nun ko nati mude arabun kan nati saw donc jakati fitri e saw yen mude so nun ko ngati ni nigi he ke aken nakato nya gemme mude nga donc jakati fitri e sawude sawu ko punye nani de bebe sawuma donc o sawu doni ke baga ya jatemina sumali feuna do ye sumali feundo suma o sawina o sumali fentara be garam ewa kilo fula ani garamu binani bunu semin ali burri razin burri nyo faso de do alikama mugu bunu semin ko wulu ya alikama mugu aleya suma kilo la sawumi ciden ka sawumi misali ya tumbe ulu bolo ko aleye ofa o nyoe fa ka do kilo da ya fa alikama mugula ka do kilo la abena kilo fula ani garamu binani me o ya alikaba mugude sawin aye sawin fa alikaba mugula ka do kilo la abena kilo fula ani garamu binani oda to bunu seminu bafo jakatil fitri kilo fula ani garamu binani akomme aleye min pese oye alikama mugude de ako pese li pun fanate kelenye pese li pun ka girinyo konye donc ebe min pese e panaka aka girinya hake ani ewa aka mugu hake ebo jate menade ninye useminu tay garamu fula kilo fula ani garamu binani do fana be kilo fula ani tilanje fo do fana ya suma abenna ulu golo ulu ye suma min suma la kilo fula ani tilanje ne min bi bo nyogon soso la to bumbaji nono be mun fo ka kitabu la ba fo tagriba kilo saba sawin koni tagriba kera chogo koni kilo saba wasara odi ato lube kilo saba fo pour ka mo bo nyogon soso la dro kilo saba yibo ke sino kilo fula ani tilanje kanyi kilo saba kanyi ambe min fo oyede hakke min kanka bo donc akanka bo jumana balo dro ebe yuromi fengo fennu ko balo de do hada madembe balo wala jakatul fitri be bohola nyo si sambe balo nyola ambe balo ewa malola donc do fana ka balo ya macaroni e jakatul fitri be bonni bela hada madem balo abe bo odela aka wori la manytenya bagam balo tese kanye iba bo hada madon ka balo de la abe bo minna o yen nunu abo wakati choko ya fula bala abe se ka bo salli ni tile fula tora ne salli che abe se ka bo abo choko abo wakati nyuma sani ni ewa fajiri ni kalo ewa sabatira sani anka bo kata salli keneka kika jakate di fitiri bo katila sani anka bo kata salli keneka abo wakati nyuma ye wode mais abese ka bo kone ka tile fula to anni salli che mais abo wakati nyuma ye de fajiri sani anka ta salli keneka ka bo wakati nyuma ye wode alaykum salam ko jakatil fitri ko ebi tadi mogo doma fana ba tadi ma o be chogodi bo abedi fantaunde ma ciden ko anka tuhuratu lisaim wa tu'matu limasakin ciden ko jakatil fitri fulede abe sumbaga seneya e ka sunnu konona la iye kollankolo munun ke ye kumallankolo munun fo sun konona la jakatil fitri be ke sababu ki seneya ka bo ulula wa tu'matu limasakini abeke dumuni e fana fantaw fana ye sallido wodi ato ciden ko akabo jonna sanan kata salli keneka pour addo anga fantaw fana bo yala la ku kaso ku ka balo soro donc abedi fantaw ndema
mais a kana kɛ ɲɔgɔn sara ye ni e ye fantan de nin taara ka jakatil fitiri di ma di e ma n'i ka fantanya de e fana taara di nin ma n'a ka fantanya de baasi t'o la parce que jakatil fitiri filɛ pour k'ale bɔ ale ka wajibi e ka sebaya tɛ dɛ n'i ka salidon nafagati b'i bolo i ka salidon n'i ka ɲɔ suma ou bien i ka malo salidon nafagati sɔrɔli bolo min dara o kan jakatil fitiri b'i kan ale tɛ se tigiya ba ye donc nin sugu la e bɛ se k'i ta di mɔgɔ ma mɔgɔ dɔ fana bɛ se ka taa di e ma parce que e ye fantan ele ye fantan nin na baasi tɛ nin na mais n'i y'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ ye setigi de ye ka n'a dɔn ma i bɛ taa di fantan de ma bon ko ni mɔgɔ min e ma se k'i ka denbaya jate k'u hakɛ dɔn e ye jate dɔ de fɔ dɔrɔn jate dɔ de kɛ dɔrɔn k'o bɔ o bɛ cogo de o tɛ bɛn bato fo i k'a kɛ ka ɲɛ de ni faama de ko a bɛ dɛmɛ d'i ma i ka mɔgɔw jate i ka jate hakɛ fɛn kana da ka fɛn kana bɔ a la mɔgɔ hakɛ min b'i bolo a dɛmɛ bɛ d'i ma i bɛ taa i ka mɔgɔw bɛ sigi kelen kelen k'a bɛ jate ka sɛbɛn ka na n'a ye parce que i bɛ diɲɛ nafa min sɔrɔ o la o la mun na ala ko de filɛ nin ye diinɛ ko de filɛ nin ye i ka lahara nafa de filɛ nin ye a wajibilen b'i ka dɛ sani depa waati kana n'i t'i ka denbaya hakɛ dɔn i ka denbaya jate de ka hakɛ dɔ dankaniya kan k'u ka jakatil fitiri bɔ a tɛ bɔ ni sikasika ye dɛ denbaya jate de k'u hakɛ dɔ k'u ka jakatil fitiri bɔ ko muso kɔnɔma den min bɛ kɔnɔ la o jakatil fitiri bɔli tɛ wajibi ye mais ni mɔgɔ min y'a kɛ pour ka usmana bun afana ladege jakatil fitiri wagati hari ni ale ka muso min kɔnɔma don den min bɛ kɔnɔ la a b'a ka jakatil fitiri bɔ i ye sɛbaw ye ninnu de mako bɛ ala la ninnu de mako bɛ lagarara hari muso kɔnɔma e ka denw filɛ minnu yɛrɛ wolola u b'i bolo e dɛsɛra k'olu jate e bɛ muso kɔnɔma de t'a bɔ ala ka hakiliman d'a ma wa alaikum salam bon ko ni ewa i ka denbaya ni mɔgɔ kelen b'a la hakilina bana b'a la donc a ka jakatil fitiri bɛ bɔ awɔ i b'a ka jakatil fitiri bɔ denmisɛnnin o muso o a bɛɛ de ka jakatil fitiri fɛn o fɛn y'i ka denbaya ye hari hakili tɛ minnu na i b'u ka jakatil fitiri bɔ parce que ale kɔrɔ tɛ ko min n'a bɛ so o tɛ o de y'a to ciden ko ala le hurri wali abudi wa saghiri wali kabiri wali jakari wali unsa min al muslimina ciden ko a bɛ hɔrɔn ka jakatil fitiri bɛ hɔrɔn ka a bɛ jɔn ka a bɛ denmisɛnnin ka a bɛ makɔrɔba ka a bɛ cɛ ka a bɛ muso ka mɔgɔ mɔgɔ ye silamɛ de jakatil fitiri bɔli i b'a ka jakatil fitiri bɔ bon ko ni a y'a sɔrɔ e ni muso de farala mais i ka denw b'a bolo muso n'a ka denw taara a fɛ ni e bɛ jakatil fitiri bɔ i ka denw ninnu ka jakatil fitiri b'i kan wa awɔ a wajibilen b'i kan i ka den minnu filɛ muso in bolo i ye muso min bila hari u yɛrɛ ka diɲɛ balo nafagati wajibilen b'i kan ni muso n'a ka mɔgɔw ko an tɛ i ka denw balo fu n'i ka denw balo ye kalo kalo o wajibilen b'i kan dɛ i ka den balo bɛ e de kan ara ka diɲɛ ɲanama la ni muso na a somɔgɔw ma sɔn ka balo ta fu u ka balo b'i kan dɛ donc u ka jakatil fitiri b'i kan dɛ fo n'a y'a sɔrɔ muso ka somɔgɔw y'a yir'i la i ka den minnu bɛ an fɛ ka na olu ka jakatil fitiri bɔ anw bɛ u kontan fɛ yan an b'u ka jakatil fitiri bɔ baasi tɛ nin na u b'u bɔ e b'a to yen mais ni nin ma fɔ u ka jakatil fitiri bɛ e de kan bon ko jakatil fitiri e y'i ka jakatil fitiri bɔ k'a di dɔ ma ou bien ko karasa jakatil fitiri filɛ yan n b'a fɛ k'a d'i ma a ko e k'a mara ye fɔlɔ nin bɛ bɛn wa dɔɔnikibaw ko n'a y'a sɔrɔ wagati surunyana nin tɛ bɛn dɛ
ni be jakatil fitri di mimma adama sani kele ka jigide parce que ciden ko ni mo ni mi ka jakatil fitri bo sani an kata salli yorola awa ako ni ma bo salli kene ko fere ni e ko be jakatil fitri bo ako ya saraga de bode ako te wote jakatil fitri fo ika bode sanan kata salli yorola salli yoro an kana ta salli yorola ka to ibolode salli kene kana ke ka ti bolo donc doni ko ko ni sugu afwa tigiye ika jakatil fitri nata wati kana teme ka to ne bolo abena ta ibolode ube ni ale yere tese kata aka mo wore yirela ki nkono ika sigi nyogon la ta kalifa karasala komba so abolo eba boy ka dukuno ebe ta kalifa otigila bon abena ta obolo wakati kana teme ka maralento e bolode akana ta ubi ika sigi nyogo dola ka do ira ila e kata ni jakatil fitri o yorola ka boy ka marala aba soro tigi bolo bon ko barake de munun be bolo I bolo no be barake ye ika dukono e busara u ka jakatil fitri bi kawa u ka jakatil fitri tika ni mogo be barake bolo ba sara de ka jakatil fitri ba yere de ka fonni e yere yake baraje nyini yede ni ko ika barake demba ma mogo shikana ka jakatil fitri bo ne be tabo o ye nyuma yade sino be taba yere de ka bon ko letre kadiri nyinine la ko iba soro don ulu be sinsi wurtiri nunun de ka mugani kele don mugani saba don mugani duru don mugani wolonfula don mugani konontonna ko do be sinsi nunun de ka nin dongu de ulu be wuli kata misiri la ulu be letre kadiri nyini ko ciden ko ni ba nyini wotiri wudela ciden ya kuma fula de ko ama yurofo ako jigi bala sumunun na tallaben kono wotiri do sino ciden ko taharrawu laylatul qadri fi asr al awakhir min ramadan hadisa sallim be boari muslim kono ciden ko ay laylatul qadri jate mina tallaban kono na sungalo tallaban kono na ay laylatul qadri jate mina kanyino odela donc hadisa dola ako taharrawu laylatul qadri fil watri min asr al awakhir min ramadan ako ay laylatul qadri nyini tallaban ka wotirula donc letere qadri ye suude abe tallaban de la mi ayoro donente donc foy ka tallaban be de nyana maya ninde koso cide nyere kana ija dagala asrul awakhir min ramadan ahya layla kullahu wa yaja ahlahu wa jadda wa sadda al mijara cide nyere tunkera ni sungalo tallaban donna aba sun be de nyana maya ate sunugo abe tallaba suin be de nyana mani batoy aba ka dembo ya kunu aba yire jija aba ka tafe shirika griya ate gere musola ola donc ibe tallaban be de nyana maya parce que hadisa donana san dola leylatul qadri be se ka ke safula tani fulana tani nanina tani worona mugani fulana taybu zakallahu khaira mugani fulana mugani nanina mugani worona mugani segina bisabana hadisa dola abesika ke wakati dola laylatul qadri besika ke tallaba safuyi nonuna wakati dola laylatul qadri besika ke tallaba wotirula wala kana sinsi donkelen kada tallaba imbe de nyana maya kanyini bo munun ko ni ba ke lada min tumbe jamana in kono ko mugani wolon fulana do tallaba imbe teme wa corona kalante mogote salli mogote tamisirila me mugani wolon fulana do ko kidime kala yele mali be ke misirula moro ba ke wajuriye nyo beta ka doma woro beta ka dema ko letter qadri so ko kidime kala o yebidiya de cheikh ba gumbaji risala dilaninka nin ko ni yebidiya yerede kam mugani wolon fulana kere ya ko ke kidime kala ni wajuri donye ko letter qadri bo odela o yebidiya de lesri tola dinala ewa nin tigila mugo ni alama farika leylatul qadri chama e baje sangosa kabila ko mugani wolon fulana e be leylatul qadri jatemino dorondela ko ke kidime kala ibe kidime kala ni wajulu mino ye bidiya
cide man laylatul qadri su nyana mani wajuliye ama nyana mani wajuliye aka sheba ma nyana mani wajuliye uya nyana mani sallini batore wajulite kaleta tri kere kere ya sango samugan wolon fulanna ko de kidime kalay ka wajulu ko kono o yebbidiya de awa tigi laylatul qadri chaman de ba je laylatul qadri chaman de ba ta ka tigi to lesrito wulula dinala aha what ya kaja ha bawati ashira uga kaja ha aha wa alaikum salam bon ne ya boyoro fo ko anko furusire la lamuna sirate kitabu kono ya bomi nko taqlidul ama mana kamo la dege tendro anye karasalan kaw soro benni fo benni kan fana bake o de tumbe jamana kono anye karamo soro benni ke an fana bake ka soro ma delila boyoro nyine ni bara tunkera ni lagadari ka kumaye utumta ke utumba bila ube boyoro nyina la parce que lagadari tiki ko la yahillu lawanya fala filan hatta ya'lamu hukm Allah fi lagadari tiki ko de pumo fe nyi batoni ala ko de ko kana ke de ni dere lati bolo foi ka ala ta de nyina la bato yode o de ato ko al ibada ad-dinu tawqifiyya bato yode kana fui de ke ni dere lati bolo lagadari ka kuma min fulen ninye ni majabi maliki mogo tunye bara ke ni ninye ute foi fo dina la ute foi ke dina la ni de la tubolo men niya ye kobe ye ubolo ita ye fiqula ita ye ewa qur'ana la ita ye hadisala mundo utumbe ewa dina bara ke ni ikundete anye ninye karasa bolo doro aya ke amfana bake nyanyini tala donc ode yato ni ko sugu bu bolo kasoro delila tula ode ata Abu Hanifa ko haram ala man lam ya'rifu dalilana an ya'khudha bi kalamina ube an yufuta bi kalamina Abu Hanifa ko ako haramu lembe mo bolo am majhabi tigi nanye komin kuma min fo nanye komin ke haramu yara mo kata wolakali mo ye haramu yara mo ka barake no ye foyika do anyanka della boyoro ni manka della boyoro do kana tanka kuma la kale moy ni manka della boyoro do kana barake nanka kuma haram ala man yufta haram an yufta bi qawlina hatta ya'lam min ayna ghajnahu haramu yarai ka fatawa ke nanka kuma uye ka barake nanka kuma uye foyika do anyanka della boyoro mi fa boyoro do parce que odiatu imamuna maliki ko innama ana basar usibun wa ughtiu maliki ko ne hada maden dede nebe ko do ke nebe kuma do fo bebe sababama be kuma do fo be ko wale do ke be qataw fa anzuru fi rai kullama wafaqa alkitaba wa sunna faquduhu wa kullama lam yuwafiq alkitaba wa sunna fatrukuhu maliki ko ne hada maden dede mbe sababa soro yoro dola mbe kataw yoro dola hakilina mun ne hakilina munun fo ayenne ka hakilina ayu ira qur'ana ne hadisala ninka hakilina minni qur'ana ne hadisa ye nyogonta u benna nyogoma ayota ka barake no min ninka hakilina minni qur'ana ne hadisa ma se ka nyogonta ayenka hakilina imbilade aka qur'ana ne hadisata donc dina ye ninde dina ye delila de qala Allah qala rasul qala sahaba dina ye ninde hada maden yere ka hakilina te karamogo ka hakilina te mogo wore ka hakilina te mogo wore sima iranna mogo wore sima cianna cidende iranna na kwanka nomina cidende ciranna donc odi ya to nin ko sugo bu boloite delera yula fo ite ni finyeto brete mana karasay la limide karasay karamogo de karasay ninde
no o ye min ko doro o ye min ke doro o be kede ɲininkali ta kan ewa e yɛrɛ tɛ se ka ɲininka dɛ karamɔgɔ fɔlɔ minnu tɛmɛna n'u tun bɛ la n'u sira kala n'i y'a ɲininka don o don ko nin delela bɛ min a bɛ bɔnɛ jigi kan bɔnɛ kumalama na kɛlɛwalelama de bɛ jigi e kan o de y'a to u fana tɛ se k'u ɲininka e y'u sɔrɔ min na dɔrɔn e b'a t'u nɔfɛ parce que u tɛ se ka ɲininka delila la a dɔw yɛrɛ ni ko est ce que a bɛ kuranɛ kɔnɔ e bɛ kuranɛ yira ne de la danga tɛ a y'a minɛ k'a siri kuranɛ e bɛ kuranɛ yira ne de la kuranɛ ko fɔ ne de e bɛ hadisa ko fɔ ne de a y'a minɛ k'a siri a y'a bugɔ o furu ye bugɔtɔ de ye fana dɛ ko parce que i ko ewa karamɔgɔ ma ko est ce que nin bɛ kuranɛ kɔnɔ est ce que nin bɛ hadisa o furu ye bugɔtɔ de ye siritɔ de ye dɛ o de y'a to u fana y'u sɔrɔ u bolo tɛ u y'u nɔ minɛ ten dɔrɔn delila bɔ yɔrɔ ma dɔ delila ninnu na waaleykum salaam bon ko Abu Hanifa ko dɔ ko Abu Hanifa ko jakatil fitri ko a bɛ se ka bɔ warilama wa Abu Hanifa min y'o fɔ dɛ o Abu Hanifa de ko i kana nin kuma lakale ka baara kɛ n'a ye fo i k'ale ka delila bɔ yɔrɔ dɔ kɔrɔ est ce que kuranɛ aya dɔ est ce que ciden ka hadisa dɔ Abu Hanifa ma sira datugu an ye o Abu Hanifa y'a yɛrɛ fɔ ne o a ko fo i k'ale ka delila bɔ yɔrɔ dɔ fɔlɔ ale ye min fɔ kuranɛ aya b'a ka ba hadisa sahalen b'a ka wa ni kuranɛ aya de b'a ka hadisa sahalen de b'a ka i b'a ta i bɛ baara kɛ n'a ye mais hari ni ale Abu Hanifa y'a fɔ dɛ e ma aya ye a la i ma delila ye i ma hadisa ye a la o ye fɛn bilatɔ ye kɛ o bɛ bila de o tɛ ta o ma jaabi tigi naani in bɛɛ u ka fɔta n'u ka kɛta a bɛ yira kuranɛ ni sunna de ma n'u ka fɔta n'u ka kɛta min ni kuranɛ ni sunna ye ɲɔgɔn ta baara bɛ kɛ n'a ye n'u ka fɔta ni ka kɛta min ni kuranɛ ni sunna ma ɲɔgɔn ta o bɛ bila Abu Hanifa ka hakilina min filɛ nin ye n'a ko jakati fitiri warilama bɛ ɲɛ dɔɔni kɛbagaw y'a yira kuranɛ ni hadisa la delila t'a la kuranɛ ni hadisa ma sɔn a ma kuma sagilen dɔ ko funteni na ni mɔgɔw dɔw bɛ taa saliyɔrɔ la u bɛ dolokiw dɔw de doloku minnu ni a kɛrɛ bɛɛ cilen don i kɛrɛfɛlaw bɛɛ bɛ kɛnɛ o bɛ cogo di o man ka kɛ ya bani adama khudu jinatakum inda kulli masjidi tawsirikalaw ko ya ni inda kulli sala ala ko hadamaden a y'a ka masiriw mina n'a bɛ taa saliyɔrɔ la hadamaden kan k'i ye i yɛrɛ masiri min ye ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye ala de donc n'i bɛ taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ silama finu dafalen ani silamaya masiru dafalen ye min ye olu de dɔn bon i bɛ da ka sinɔgɔ fini minnu na ou bien fini minnu bɔ o cogo la i kɛrɛ bɛɛ bɛ kɛnɛma a dɔw yɛrɛ i b'a sɔrɔ i camancɛ bɛ se ka taa bɔ parce que hadamaden ka lawura ka taa i bara la ka na i kunbɛlɛ la o y'i ka lawura ye ni o dɔ bɔra sali kɔnɔ sali bɛ tiɲɛ bon nin doroki sugu fana n'i ma faratu a bɛ se ka taa yɔrɔ dɔ bɔ min bɛ bara ni kunbɛlɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi sali la n'i bɛ taa sali misiri la silama fini masiru dafalen ta i ka taa sali n'o ye subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu ilayka wotiri fula tɛ su kelen kɔnɔ ko sunkalo tallaba min filɛ nin ye misiriw dɔ bɛ wotiri fula de sali misiri dɔ bɛ alimami kɛlɛ ale de bɛ wotiri kɛ safo kɔfɛ a bɛ nafila min kɛ safo kɔfɛ nafila tarawihi donc n'a y'o kɛ ni jama fɔlɔ ye a bɛ wotiri kɛ su kɔnɔna fana ni wulila u bɛ tarawihi min kɛ su kɔnɔna fana la qiyamu ramadana tahajjudu a bɛ wotiri kɛ ni jama ye o fana la ko nin bɛ cogo di nin tɛ bɛn ciden karisa sahalen de ye nin ye la watirani fi layli ciden ko wotiri fula tɛ su kelen kɔnɔ a tɛ bɛn a tigi ka nin kɛ a tɛ bɛn silamɛya sariya la mɔgɔ kelen ka wotiri fula in kɛ a tɛ bɛn bon alimami dɔ ye bunesimini ɲininka nin na suwalu ala hatifi a y'a wele telefoni de la ko ale ka misiri ale bɛ safo kɔfɛ ani safo ka rawatibu kɔfɛ ale de bɛ nafila kɛ ni jama ye a bɛ wotiri kɛ ni u ye mais su kɔnɔna na n'o taara nafila kɛ misiri kɔnɔ a b'a ka sali welela bila
o fana be o su konona wotiri sallini mo ye do semini ko rahimahullahu aya jabi telefoni la ko kano ke wotebe misiri kelen kono wotiri fula akwa tebe cheyin ko ma ko ay netu fula bekede nebe kelen de ken ka salli wala la be do inka ko asore yere tebe misiri kelen kono wotiri fula te ale ya foni njola ikelen be wotiri fula in salli o atebe ale ko misiri kelen yere kono ka wotiri fula ke o akwa tebe akonni ayen nafila folo inke abe wotiri toy nafila min be safo ko fana ka rawatibu na yoke ay arakanta nyogona salli ay salamu la ko tote aka wotiri toy su laba tabe wotiri salli no semi ko rahimahullah ako sisa mugo kabara fulen nindeka saudiya wulu kabara fulen nindeka haramula sisa ube mugani sabade salli men nu ye tamfolo in salli safo nofe safo ni wotiri be bila uto salli su konona la fana ube tan salli nu ye tan salli ube safuni wotiri inke tani ewa saba inke safuni wotiri tani saba uloba ko choko de la sisa une usemenu yeninde fo cheikh salih fawzani nyinin kara wotiri fula ako ale ko almami kelenga wotiri fula inke wotepe ciiden ko la wotirani fi layli ako me misiri do be almami do be safo ko fita kan nafila alimami do de bo salli abo wotiri salli ni mugoye su kununa fanata alimami wore bo salli o fana be wotiri salli ni mugoye cheikh salih fawzani ko nin togo basi tola ni alimami kelentu fula beke ale ko basi tala me nyuma nye misiri kelen ko ni kono wotiri fula ka toye wode kany ni alimami kelen mu salli basi tala de tarawihi ta min be safo ko pe alimami dona wotiri salli su konona to ta alimami wore no wotiri salli eto sallete sagitaka bashi to la de min mo kelmami kelen ko fula be ko tebbe donc alimami fula ku ke bashi to la mi anyuma ni misiri min seraka to ya ka wotiri fula imbila donc aben nafila min ke safo ko pe tarawihi abedda tanna o yoroda ube abedda tani fulala aba to bila su konona ta abo sallike abe wotirike wode kany alhamdulillah har ne yere kam misidi nyana nyaka wo choko dela safoni aka arawati bu ko be nafila min beke ambe da tanna ante safu wotiri salli su konona na nangulila kan nafila ke ambe safoni wotiri tuko ola